Tarata juin kalo tile 17 san 2025 DMS-TV tiɲɛna muso o ni ce o ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carilen ani k'aw kelennaw di hakili lajiyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 an ka Mali finitigiw ka olu yɛrɛ kɔni to u ka patrouille yɛrɛ kɔnɔna hɛrɛma kɔnɔ sira kan yɔrɔ min bɛ tali kɛ Sikaso région de kɔnɔna na yala k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛlɛla min dɔ sanfɛ ni o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni ka an ka Mali finitigi 2 bɔnɛ a nin na. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 Pelengana ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na o yɔrɔ kofɔlen na an ka Mali finitigiw ka poste de sécurité min bɛ a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma nka an ka Mali finitigiw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɛra sababu ye n'u ye maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka ni attaque kofɔlen in na repousser. Juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 Gafimaw ni o ye groupe d'action financière olu ka session plein air dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Faransi jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Starbuck o session plein air kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de kɔni senfɛ Gafimaw yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye o kɔni bɛ u bɔ u ka liste grise la a bɛ san caman bɔyanko yɛrɛ kɔni bɔ Mali ale bɛ Gafimaw yɛrɛ kɔni ka liste grise yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye blanchiment de capitaux ye ale ni terrorisme financier ye ko baara ninnu ko ka ca an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na nka an ka wagati laban Mali autorité ninnu cɛsiri ka baara kɛ walasa min ye an ka Mali jamana ye ale ka se ka bɔ Gafimaw ka liste grise la cogo min investisseur olu bɛ se ka danaya ta ka da an ka jamana kan ka n'u ka investissement kɛ yan. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 ni ka don tɛnɛn kɔnɔna na juin kalo tile 16 min yɛrɛ kɔni Iran ale frappe kuraw kɛ ne ka ɲɛsin Israël ma a yirala k'a fɔ ko Iran ka nin frappe kura min kɛra ne ka ɲɛsin Israël ma a kɛra sababu ye ne ka maa 4 de bɔnɛ ani na Israël jamana kɔnɔna min ye maa 74 ye a kɛra sababu ye ne ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogin togo jugu fɛnɛ na. Halisa an bɛ to Iran ale ni Israël ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na min ye Iran Israël fo ka taa se États-Unis ma n'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ yen o ni ka conseil de sécurité yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa u ka kuma ɲɛfɔw yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na kuma caman tɛmɛna jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn sanfɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ne ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma an bɛna an da se o ni ka conseil de sécurité kɛyɔrɔ in na kuma minnu fɔra ye an bɛna an da se olu ma ni ka olu walawala aw ye. Iran autorité maaw yɛrɛ kɔni kangari gɛlɛn da kɛ ko Royaume-Uni Faransi fo ka taa se États-Unis ma ko ni jamana saba ninnu u mana na dɛmɛ suguya o suguya don ni ka ɲɛsin Israël ma Israël ale ni Iran ka kɛlɛ kuntagala kɔnɔna na ko ni jamana saba ninnu fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ kɛ Iran ka cible ye o yɔrɔ la a bɛ kangari gɛlɛn yɛrɛ kɔni da u ye k'u ka u janto u ka ko kɛtaw la ni kunnafoniba nin de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 tileganfɛla yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye walejugu dɔ o kɛra hɛrɛma kɔnɔ sira yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ min bɛ Sikaso région de kɔnɔna na. Ko don kofɔlen tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati an ka Mali finitigiw ka olu to mission kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni an ka Mali finitigiw ka bolimafɛn o yɛrɛ kɔni yɛlɛla min dɔ sanfɛ ni o ye fɛn pɛrɛnta ye ni wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o fɛn pɛrɛnta kofɔlen yɛrɛ kɔni ci témoin locaux ka yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan ka Mali finitigiw olu ka ni bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni yɛlɛla ni mini kan wale min kɛra sababu ye ni ka an ka Mali finitigi 2 de bɔnɛ o nin na dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛ ka bisigiya ko bamaci wale maaw yɛrɛ de kɔni ka baara ye nin kɛwale ni ka d'a kan wagati caman yɛrɛ kɔni na an b'a ye k'a fɔ bamaci wale maaw olu bɛ to ka nin ko nin yɛrɛ de kɔni kɛ ka o janw yɛrɛ kɔni da an ka Mali finitigiw ɲɛ walasa ka se ka kasara yɛrɛ kɔni si u ma a yɛrɛ k'a fɔ ko bamaci wale maa ninnu u bɛ nin janda min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ti kɛ dɔrɔn ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma kuma dɔw la u b'a kɛ fɛnɛ ni ka ɲɛsin civiliw fɛnɛ ma min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigiw kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa an ka Mali finitigi ninnu yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn yɛlɛlamini min kɛ a ka se ka o zone kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana ni wagati na an ka Mali finitigi fila minnu yɛrɛ kɔni tora ni mini yɛrɛ kɔni explosé la an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ olu ye ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ni maa fila ninnu ye. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 sufɛla la min yɛrɛ kɔni an ka Mali poste de sécurité min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Pelengana fanfɛla la yɔrɔ min bɛ tali kɛ Segu région de la a yirala k'a fɔ ko maa marimafɛntigi dɔw taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni poste de sécurité kofɔlen yɔrɔ la ko maa marimafɛntigiw de nana sufɛla wagati yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ service la ni poste de sécurité in na olu kun bɛ yen nɔ nka maa marimafɛntigi ninnu olu ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin olu ma kan ka finitigi minnu kun bɛ service la ni air kofɔlen na olu cɛsiri ni ka banbaci walima ninnu kɛlɛ u ka attaque in kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni maa marimafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ ganjugu yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka bɔ poste de sécurité kofɔlen in na sociologues ka kɔrɔfɔ la ko kabini maa marimafɛntigi ninnu taara ni attaque in kɛ ni ka ɲɛsin poste de sécurité in ma ni an ka Mali finitigi minnu kun bɛ service la olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka banbaci walima ninnu yɛrɛ kɔni laboli ka bɔ yen nɔ ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min renfort baden o wulila ni ka taa poste de sécurité la ko renfort in fɛnɛ selen min ratissage an ka finitigiw y'o daminɛ walasa maa minnu ye nin walejugu ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ka se ka u nɔna minɛ teliya la ni kunnafoniya dɔrɔn de bɛ an bolo ni attaque ko in yɛrɛ kɔni koɲɛ kan tura nataw la ni an ka état-major général des armées n'ale ye communiqué kɛ ni attaque kɛrɛnkɛrɛnnen kan an bɛ segin ko kura ye ka na o ɲɛfɔ aw ye yɛrɛ kɔni juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 groupe d'action financière ni o ye Gafi maaw ye olu ka session plénière dɔ kɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 Starbuck kɛrɛnkɛrɛnnenya la France jamana kɔnɔna na o session plénière in de senfɛ Gafi maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ye u bɛ o bɔ u ka liste grise yɛrɛ kɔni na Gafi maaw ka nin décision o kɔni bɛ kɛ i comme victoire de an ka Mali jamana bolo a bɛ kɛ sababu ye ni ka diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na investisseur minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen k'a yira k'a fɔ k'an ka jamana yɛrɛ kɔni ye danaya jamana ye k'u bɛ se ka na u ka investissement kɛ Mali jamana kɔnɔna na Gafi maaw ka liste grise o kɔni ye liste ye min kɔnɔna na o bɛ jamana dɔw yɛrɛ de kɔni bila yen nɔ o b'a yira k'a fɔ ko jamana ninnu yɛrɛ kɔni ko surveillance ka bɔ yen kosɛbɛ ka bɔ Gafi maaw yɔrɔ la ni Gafi y'i ka jamana yɛrɛ kɔni bila a ka liste grise yɛrɛ kɔni kan o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye blanchiment de capitaux ye ale ni terrorisme financier k'e ye fɛɛrɛ minnu bila sen na ni ka o fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko majɛba yɛrɛ de kɔni bɛ yen o kɛlɛ baaraw la wa a bɛ san caman bɔ min an ka Mali jamana ye Gafi maaw kun kɛn bɛn ni ka olu fara a ka liste grise yɛrɛ kɔni kan kabini décision yɛrɛ kɔni bɔra Gafi maaw yɔrɔ la Mali autorité olu cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka an ka jamana bɔ ni crise in kɔnɔna na walasa Mali ka se ka a yɛrɛ bɔ Gafi maaw ka liste grise la an ka autorité olu ye plan d'action kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila sen kan o plan d'action in kɔnɔna na mesure kɛrɛnkɛrɛnnen 27 o kun bɛ o la o mesure ko min yɛrɛ kɔni jaabila an ka Mali autorité olu ye rapport 9 de bɔ min kɔnɔna na o kɔni plan d'action bila sen na o kun bɛ ka o baaraw nɔna minɛ o rapport kofɔlen in kɔnɔna na o kɔfɛ o ye rapport kelen yɛrɛ kɔni bɔ min na u bɛ taa visite de terrain yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka d'a la k'a fɔ ko min ye ni kɛlɛ ninnu ye ko baara yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na wa avril kalo tɛmɛnen na an kɔrɔ yɛrɛ kɔni expert internationaux kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw nana an ka Mali jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako kɔnɔna na walasa k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ka plan d'action bilala sen kan an ka autorités fɛ n'a sɔrɔ ɲɛtaga yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o plan d'action in na ale n'a sɔrɔ o plan d'action yɛrɛ kɔni bɛ ka jaabi ɲumanw di o expert internationaux minnu yɛrɛ kɔni bilala ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na olu nana wagati hakɛya minnu yɛrɛ kɔni kɛ o kuntagala bɛɛ kɔnɔna na o ni an ka Mali ministère de l'économie et des finances an ka Mali ministère de la justice fo ka na se an ka Mali ministère de la sécurité et de la protection civile expert ni maa ninnu yɛrɛ de kɔni ye ɲɔgɔn ye u ka visite kuntagala kɔnɔna na o expert minnu nana an ka Mali jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ k'an ka jamana yɛrɛ kɔni ye plan d'action bila sen kan o kɛra sababu ye ni an bɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛ jaabi yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ka taa sira ɲuman yɛrɛ kɔni fɛ expert ninnu y'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni ye ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ a ka o baara ninnu kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'i b'a sɔrɔ o ko jaabi yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Gafi maaw olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko ka Mali jamana bɔ o ka liste grise yɛrɛ kɔnɔna na Mali bɔli Gafi maaw yɛrɛ kɔni ka liste grise kɔnɔna na o kɔni ye bɛɛ jɛ baara dɔ
dɔ de min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Mali ministre de l'économie et des finances, Mali ministère de la sécurité et de la protection civile fo ka taa se Mali ministère de la justice. An ka nin cakɛda saba nin yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ne ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka min yɛrɛ kɔni Mali ye k'ale bɔ gafi maaw ka liste grise la. O de la an ka Mali jamana bɔlen gafi maaw ka liste grise yɛrɛ kɔni na o ye kibaruya ɲuman ye. O b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali jamana autorités yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka an ka jamana ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni renforcer cogo min an ka sɔrɔ ko ka lakana yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati. Gafi maaw ka décision in kɔni ye kibaruya jumɛn ye ka d'a kan a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni ka Mali ka jaɲuman yɛrɛ kɔni cari diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Ni kɔni bɛ kɛ occasion min investisseurs ye olu bɛ caya ni ka na an ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka jamana ye a yirala k'a fɔ ko blanchiment de capitaux fo ka taa se terrorisme financier yɛrɛ kɔni ma ko olu cɛsirilen don o ko kɛlɛli la. Sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Israël jamana kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 su ne ka don tɛnɛ kɔnɔna na juin kalo tile 16 Iran ale ye misili kura caman yɛrɛ kɔni fili ka taa Israël jamana kɔnɔna na. Iran ye nin misili fili mun kɛ ne ka taa Israël ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ne ka maa caman bɔnɛ a nin na. Maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka siran k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni kana na kɛ kɛlɛ min bɛna taga ka bɛɛ lajɛlen bolo da. Israël ka service médical maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Iran filɛ ne ka nin misili kura fili min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka se olu ka jamana kɔnɔna na k'a kɛra sababu ye ne ka maa 4 bɔnɛ a nin na hali ne ka maa 74 yɛrɛ kɔni jogin Israël camancɛ fanfɛla la ko a maa 74 minnu yɛrɛ kɔni joginna olu cɛla la muso kelen bɛ min si bɛ san 30 bɔɲan kɔrɔ la ko wa ni muso kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ka jogin togo ka jugu kosɛbɛ. Tel Aviv, Haïfa fo ka taa se Arama gan yɛrɛ kɔni fanfɛla ma a yirala k'a fɔ ko Iran ale ka misiliw yɛrɛ kɔni sera ni immeuble résidentiel caman ma wa témoin minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yɔrɔ kofɔlen na olu y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni kɛcogoya ma ɲi hali fitinin. Wa hali ni attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Iran ma olu ye layidu ta kɛ k'alisa frappe wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka na kɔfɛ k'olu fɛnɛ ka jugu ni an bɛ wagati min na ta o yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Iran ye ale y'a yira k'a fɔ ko ale ye misili fili fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ a ye misili ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛ ne ka ɲɛsin Israël ka civil militaire de ma. Iran président ni o ye Masoud Pezeshkian ale y'a yira k'a fɔ o wagati tɛmɛnenw na Israël ale kɔni kun bɛ ka attaque minnu kɛ ne ka ɲɛsin Iran ma ko Iran jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni tɛ se ka u sigi ka u manko ka sɔrɔ Israël ale ye nin kɛwale jugu in kɛ ne ka ɲɛsin olu ma ko Israël ka nin kɛwale nin na olu bɛna jaabi min kɛ ne ka ɲɛsin Israël ma o bɛ kɛ sababu ye ni Israël ale min fɔlɔla ne ka attaque ka ɲɛsin olu ma Israël a bɛ nimisa a ka o kɛwale in na. Iran ka gardien de la révolution maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye misili fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fili ka taa Israël jamana kɔnɔna na ko misili ninnu bɛɛ lajɛlen sera u seyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛɛ lajɛlen sera Israël ale ka finitigiw dagasigiyɔrɔw ma wa bɛ tila ka layidu ta kɛ ko opération jugumanba wɛrɛw bɛ nalen sen na halisa wa olu tiɲɛni yɛrɛ kɔni bɛ bonya wa tant que Israël ale kɔni ma ka nin attaque nin dabila min ye Iran ye olu fɛnɛ b'u cɛsiri jaabi juguman kɛli la ne ka ɲɛsin Israël ma. Iran ka finitigiw ka porte-parole ni o ye Abul Fal Shekarchi ale y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min na tɛmɛ Iran ale ni Israël ɲɔgɔn cɛ la ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni nana juguya kosɛbɛ Israël ma min ye olu Iran ka frappe ye ne ka ɲɛsin Israël ma halisa olu bɛ continuer o baaraw fɛ min ye Israël ka fanfɛla ye olu ka finitigiw y'a yira k'a fɔ ko min ye Iran ka missile fili ye ne ka taa olu ka jamana kɔnɔna na k'u sera ka missile dɔw kunbɛn nka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ u ma se ka o kunbɛn olu minnu yɛrɛ kɔni binna o kɛra sababu ye ne ka tiɲɛniba de don Israël kunna wa min ye Israël premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu ye ale ye kangarida kɛ k'olu kun sigilen don n'a ye ka kɔrɔ k'a fɔ ko Iran a bɛna attaque caman kɛ ne ka ɲɛsin olu ma ko nka olu Israël halisa olu fɛnɛ bɛ continuer u ka attaquew fɛ wa olu ka attaquew tɔ bɛ juguya ne ka taga fɛɛrɛ. Israël ka lafasali ministre ni o ye Israël Katz ye ale bɛ Iran faba ni o ye Tehran ye maa minnu sigilen bɛ yen nɔ a bɛ olu menacer kosɛbɛ. Israël Katz yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Iran ale kɔni ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin Israël ka civiliw ma a ka jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Tehran ni o ye Iran faba yɛrɛ kɔni ale population yɛrɛ de kɔni bɛ na Iran autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka nin frappe in sara juguw cɛ ka da kan k'olu fana bɛna frappe kɛ ne ka ɲɛsin Tehran population maaw de ma. Kabini fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni daminɛna Israël ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la Iran ka frappe o kɛra sababu ye ne ka Israël ka maa 13 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ o ni na min fana ye jogin tɛ olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ
fo ma 380 de Israel jamana kɔnɔna na. Nka Israel fɛnɛ attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma, o kɛra sababu ye ni ka Iran ka maa 224 ne bɔnɛ ani na. Nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira Iran ka kɛnɛyako minisiri yɛrɛ de kɔni fɛ. Diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ ka welemada kɛ ne ka ɲɛsin Iran ani Israel yɛrɛ kɔni ma k'u ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni dabila u ni ɲɔgɔn cɛla la. Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in banni ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na, ale bɛ fɛ jamana fila ninnu ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la. Nka min ye ONU ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka siran min ɲɛ yɛrɛ kɔni, o de u bɛ ka farapu minnu kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Farapu ninnu yɛrɛ kɔni kana na kɛ sababu ye ni ka site nucléaire ka tiɲɛni don a la fo ka na se diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma. Négociation min kun bɛ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la, Iran ka nucléaire ko ta fanfɛla la, a yirala k'a fɔ ko négociation ko nin yɛrɛ kɔni bilalen bɛ kɛrɛfɛ fɔlɔ. Ka d'a kan Iran jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kun bɛ ale ni Agence internationale de l'énergie atomique a kɔni o jɛɲɔgɔnya in jɔ fɔlɔ. Kabini kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna Iran fo ka taa se Israel ma, jamana fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɔgɔn bombarder. A kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni don jamana fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. O de la diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana fila ninnu ma k'u k'a lajɛ ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko hukumu kɔnɔna na k'o de bɛ se k'a ban. Min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni fagali ye ko nafa ti o yɛrɛ kɔni na. Iran ale bɛ États-Unis ni a jɛɲɔgɔn Israel yɛrɛ kɔni affronter kosɛbɛ o ni Conseil de sécurité la don tɛmɛnenw na. Kɛlɛ min tɛmɛna Iran ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni o ni Conseil de sécurité ma olu teliya kosɛbɛ ni ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ yɛrɛ kɔni boloda walasa ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ ka basigi don kɛlɛ in kɔnɔna na. Min Iran ka ambassadeur yɛrɛ kɔni ale bɛ ka États-Unis ɲanki kosɛbɛ a ka kɔrɔfɔ la ko Israel bɛ ka attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis kɛnbɛn ni ka Israel jukɔrɔma don a ka o kɛwale ninnu na. Fɔɲɔgɔnkɔw tɔ juguyara o ni ka Conseil de sécurité yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra New York ni o ye États-Unis jamana ye. Ka d'a kan o Conseil de sécurité yɛrɛ kɔni na o ni jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ teliya la walasa ka se ka kuma Iran ale ni Israel ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kan min tɔ bɛ ka juguya kosɛbɛ. Ka d'a kan ko jamana fila nin ka kɛlɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka Moyen-Orient k'ale région yɛrɛ kɔni bila kɛlɛ la fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na. Juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 Iran ale bɛ ka États-Unis ɲanki kosɛbɛ a ka kɔrɔfɔ la ko Israel bɛ ka attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis kɛnbɛn ni ka Israel jukɔrɔma don a ka o kɛwale ninnu na. Nka États-Unis ale fɛnɛ ye kangari kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko ni Iran ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a ye kojugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka jamana kɔnɔdenw ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient ko Iran kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko a conséquences bɛ juguya ma kosɛbɛ. K'a kɛra États-Unis ka jamana kɔnɔdenw a kɛra États-Unis yɛrɛ kɔni ka intérêt fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na ko Iran k'i jija a kana na se ni fɛn ninnu si ma. Ka d'a kan ko n'a sera ninnu yɛrɛ kɔni ma k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔlɔlɔw bɛ juguya kosɛbɛ. Hamid Saïd Iravani ni ale tun bɛ ka Iran yɛrɛ de kɔni représenter o ni Conseil de sécurité la ale y'a yira k'a fɔ ko Israel bɛ ka attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma ko États-Unis ye o attaque in complice ye. Ka d'a kan ko États-Unis bɛ ka Israel dɛmɛ wa Israel bɛ ka nin kɛwale jugu minnu yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis bɛ ka a kɛli nɔgɔya Israel bolo. Ko yɛrɛ de kɔni na ko in kɔnɔna na ni kɔlɔlɔ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a la États-Unis ale fɛnɛ ka kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni kan ka bɔ a ko la. Iran ka représentant ka kɔrɔfɔ la ko maa 78 olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara ko wa maa 78 yɛrɛ kɔni na Iran ale ka o responsable baw yɛrɛ de kɔni bɛ o la ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ maa 380 o de fɛnɛ joginnen don Iran jamana kɔnɔna na o maa 380 na Iran ale ka civiliw ka ca o la kosɛbɛ. Iran ka représentant yɛrɛ kɔni tilalen a ka kuma la États-Unis ale fɛnɛ ka représentant kumana nin yɔrɔ kofɔlen in na. États-Unis ka responsable ka kɔrɔfɔ la ko ɲani Israel k'a ka farapu nin yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma ko Israel kun ye olu États-Unis la kunnafoniya ko la ko nka wagati si États-Unis ale kɔni ma a ka finitigiw yɛrɛ kɔni sen don Israel ka nin attaque in na ni ka ɲɛsin Iran ma ko olu kɔni États-Unis yɛrɛ kɔni bolo min da ka di Iran yɛrɛ kɔni na a ka négociation de daminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko ni Iran yɛrɛ kɔni ka attaque nin kɔnɔna na ni a ye États-Unis ka jamana kɔnɔdenw walima États-Unis ale ka installation minnu bɛ Moyen-Orient yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na ko ni Iran yɛrɛ kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma ko Iran k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔlɔlɔw bɛ juguya a ma kosɛbɛ o de la min yɛrɛ kɔni da ka di Iran na a ka négociation de kɛ nin ko in na. États-Unis ka représentant in ka kɔrɔfɔ la ko kow ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛra gouvernement ye o a kɛra jɛkulu ye o walima a kɛra mɔgɔ kelen yɛrɛ kɔni
u si kana na kariya k'a fɔ k'u bɛ maga États-Unis ka jamana kɔnɔden na, k'u kana kariya fɛnɛ ka maga États-Unis ka base militaire la, walima a kɛra États-Unis ka infrastructure fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana kɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na, k'u kana kariya k'a fɔ k'u bɛ o ko ninnu kɛ. Wa États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Israël yɛrɛ kɔni ye min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma, ko Israël ye a yɛrɛ lafasa de ye, ko wa États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ la walasa Iran ka programme nucléaire a ka segin ni ka nin ko in yɛrɛ kɔni lajɛ ko kura ye. Israël ka représentant min yɛrɛ kɔni kun bɛ Conseil de sécurité la, ale bɛ kuma nin yɔrɔ kofɔlen na, a yira k'a fɔ k'olu Israël maaw olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa kumaɲɔgɔnya o kun ka marcher u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛla la, ko nka olu y'a ye k'a fɔ négociation yɛrɛ bɛ ka mɛn, ko wa Iran kun bɛ ka kalabanciya kɛ baara ninnu kɔnɔna na, ko walima kuma dɔw la condition kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ Iran b'i ba k'a tɛ sɔn o condition ninnu ma. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Israël ka renseignement maaw yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko tile damadɔni kɔnɔna na ko Iran k'a bɛ se ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa ka se ka bombe caman dilan yɛrɛ kɔni. Ko yɛrɛ de kɔni kelen ni olu bɔra ni kunnafoniya kalama olu sɔrɔla ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma walasa ka bali a ka nin kɛwale in na, ko olu Israël yɛrɛ kɔni bolo olu ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma, olu y'o kɛ ka se ka u yɛrɛ lafasa de ye, wa u kelen de u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ a kana fɔ ko maa si yɛrɛ kɔni olu dɛmɛ u ka ko in kɔnɔna na. Agence internationale de l'énergie atomique olu ka directeur général ni o ye Raphaël Grossi ye, ale kun bɛ ONU ka Conseil de sécurité ka réunion kɛyɔrɔ in na, a y'a yira k'a fɔ k'a kɛra Iran o a kɛra Israël ye o, jamana fila ninnu si kana na sɔn ka u ka site nucléaire viser u ka attaque in kɔnɔna na, k'a mana kɛ cogo cogo la u k'u gɛlɛya yɛrɛ kɔni u ka site nucléaire u ka olu sen bɔ u ka frappe ninnu na. A yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna attaque nin yɛrɛ kɔni o bɛ se ka dankari nucléaire yɛrɛ kɔni ka lakana la, k'a bɛ dankari bɛn ale ni région kɔnɔna in na lakana min bɛ a bɛ se ka dankari o ko ninnu bɛɛ la, a kɛra Moyen-Orient a kɛra diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka site nucléaire yɛrɛ kɔni viser u ka attaque in kɔnɔna na, k'u k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de la, o de la u k'u gɛlɛya cogo sugu bɛɛ la u ka nin attaque in kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn ka site nucléaire to yen nɔ. Raphaël Grossi y'a yira k'a fɔ ko sanga ani wagati Agence internationale de l'énergie atomique maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ to contact la u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛla la, ko agence maa nin yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka taa Iran jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa lajɛ yɛrɛ kɔni Israël ale ye frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka site nucléaire ma, ni tiɲɛni minnu donna a kɔnɔna na ka se ka olu lajɛ ale ni dilanni minnu bɛ se ka k'a la ka o ko yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ walasa cogo sugu bɛɛ la site nucléaire min yɛrɛ kɔni ka lakana ka d'a ka attaque in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye ka maga site nucléaire la k'o ye danger ba de ye. Agence internationale de l'énergie atomique olu ka directeur général a ka kumakuncɛ kuma na a y'a yira k'a fɔ k'a ka jɛya bɛɛ ye k'a fɔ ko solution kuntagalajan kelen min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni jamana fila nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la ko o de ye Iran ale ni Israël u ka kumaɲɔgɔnya de tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la, ka d'a kan k'o de bɛ kɛ sababu ye ni Moyen-Orient région communauté internationale a bɛ kɛ sababu ye ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ka lakana sabati, o de la jamana fila ninnu k'a lajɛ u ka kumaɲɔgɔnya de tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la, nka a bɛ min yɛrɛ kɔni gɛlɛya u ye kosɛbɛ o de ye k'u ka ɲɔgɔn ka site nucléaire yɛrɛ kɔni to yen nɔ, ko in mana gɛlɛya cogo o cogo u kana na frappe kɛ ni ka ɲɛsin o ma, ka d'a kan ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna site nucléaire ninnu na a ko yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka juguya kosɛbɛ. Halisa an bɛ to Iran ale ni Israël ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min Iran ka autorité ma u bɛ kangarida gɛlɛnba yɛrɛ kɔni kɛ ko Royaume-Uni Faransi fo ka taa se États-Unis ma ko ninnu ka u gɛlɛya yɛrɛ kɔni u kana na u sen don Iran ani Israël ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna, ka d'a kan ko ni jamana saba ninnu dɔ la kelen Israël yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ma don a ka baara in na ko jamana k'a dɔn k'a fɔ k'a ye cible yɛrɛ de kɔni ye Iran bolo. Iran ye menace yɛrɛ kɔni kɛ ko Faransi, Royaume-Uni ale ni États-Unis ni jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni Israël jɔyɔrɔ ma don a ka nin attaque nin kɔnɔna na olu Iran yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ frappe kɛ ni ka ɲɛsin navire ma fɛn fɛn mana kɛ ji kan yɛrɛ kɔni hali n'a kɛra finitigiw ka navire yɛrɛ de kɔni ye ko jamana saba ninnu k'a dɔn k'a fɔ k'olu Iran bɛ frappe kɛ ni ka ɲɛsin a ma u t'a woloma yɛrɛ, ko Persique Golfe fo ka taa se mer Rouge yɛrɛ kɔni ma olu bɛ frappe kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma. Iran bɛ kuma ni k'a gɛlɛya kosɛbɛ ko Royaume-Uni Faransi fo ka taa se États-Unis ma ni jamana saba ninnu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye Israël dɛmɛ ni ka Iran ka attaque yɛrɛ kɔni repousser ko ni jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'u ka installation fɛn fɛn bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na k'u ka installation bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ cible ye Iran ka attaque nin yɛrɛ kɔni bolo, a bɛ tila ka menace kɛ k'a tɛ da u ka installation yɛrɛ kɔni ma
moyen orient région kɔnɔna na hali ji sanfɛlaw la ninnu ka navire fɛn fɛn mana kɛ yen nɔ ko n'u fɛn fɛn yɛrɛ kɔni y'u sen don Israël ni Iran ka kɛlɛ na k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Iran fɛnɛ bɛ u ta cible yɛrɛ kɔni ye ji sanfɛ i n'a fɔ moyen orient région kɔnɔna na nin ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma ka ni kangarida in ma Donald Trump ka kɔrɔfɔ la ko ni Iran a kɔni États-Unis attaqué Iran fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana na kɛ États-Unis bolo walasa k'o attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma ko États-Unis b'o bɛɛ lajɛlen utiliser walasa k'o kɛ Iran yɛrɛ kɔnɔna Donald Trump ka kuma na a bɛ sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Israël bɛ ka fɛn fɛn kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma olu États-Unis yɛrɛ kɔni sen t'a la nka Iran kɔni fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala filila yɛrɛ kɔni ko ka maga États-Unis yɛrɛ kɔni na k'o attaqué k'a bɛ nimisa a ka o kɛwale ninnu na ko Iran mana olu attaqué togo suguya o suguya yɛrɛ kɔni na Iran fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko États-Unis bɛna kojugu k'a la ni ka ɲɛsin a ma deli ka min ye kabini wagati tɛmɛnenw na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ko Iran ni Israël u bɛ se ka bɛnkan yɛrɛ sɔrɔ u ka ni kɛlɛ in na nɔgɔya la ko yɛrɛ de kɔnɔna jamana fila ninnu k'a lajɛ ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka bɛnkan sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna wa min yɛrɛ kɔni ye États-Unis u y'a yira k'a fɔ ko ni Iran kun bɛ ka négociation min kɛ Iran ka programme nucléaire la ko États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ fɛ u ka continuer o négociation in yɛrɛ kɔnɔna ko nka Iran yɛrɛ kɔni hali n'a filila ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin États-Unis ka jamana kɔnɔdenw walima États-Unis ka infrastructure ma minnu bɛ moyen orient région kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka finitigiw ye k'u bɛ kojugu kɛ Iran yɛrɛ kɔnɔna kabini ka Iran yɛrɛ kɔni da ma deli ka ko minnu ye a ɲɛ la fɔlɔ min yɛrɛ kɔni Iran olu ka kangarida kɛ o y'a yira k'a fɔ ko États-Unis Faransi fo ka taa se Royaume-Uni ma ni ninnu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye Israël jukɔrɔma don Iran ni Israël ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jamana k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ kɛ cible ye Iran yɛrɛ kɔni bolo Donald Trump fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'ale ni Iran yɛrɛ kɔni filila ne ka maga ale ka jamana kɔnɔdenw walima ale ka installation na minnu bɛ moyen orient k'a dɔn k'a fɔ ko États-Unis fɛnɛ bɛ ko k'a la depuis ala k'a da a ma deli ka min ye fɔlɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma